muso ale jabarani ka jabarani sombe kuna foni di aw ma san ani wati belajele bien dena ye novembre kalo tlemu ton kuna foni di gafew olu teselen flene en fait yanno dongo la dai kata bin dena ndo ta se juma ma do kun konala kuna foni di gafe minum be seben ambalma kuna foni la fa yan la ka anya nyini ka yekene ka ko la kale wala sa sekta soro jamana kuna funda chogo mina ansira keneka ambi befu ka be wala nyimando alamene do radio joliba fana ka bamako yanno se ko fe no ba alame radio joliba ka yenno la ambi alame ba befu ka be wala nyimando au ka fleliko anaka lamene ko nyumana kuna funu la bakurumba do be amba damne ni kuna fundi 7 flaulu belejele kuma be fenkelen ka bi amina la kolu lakale awye le challenger limano ale ajira ka fomi imam Mahmoud Diko ye ni oye semas ale nyama bay limano imam Mahmoud Diko ye kuna fondi do ke ani qur'ane kala o challenger ka fela minye ko imam Mahmoud Diko ko abani ni malide bela jele fe ko beka faranyonga limano ko fanga be de la wala sa jamana be se ka kishi ale hakilla kelen kono mi histoire de Bamako ye ako minye Mahmoud Diko kelenye ako ni wati na uka wale ya ukanyeshin jamana marabau makati na fo koka jamana marabau koka gelea takalase uma amina ndado la sisa imam Mahmoud Diko ka kuma ula nouvelle horizon be ale kuma kelen kunche ka jira ka foko imam Mahmoud Diko limana aye kuna fondi kena mi sigi kunungo kari ni bela jele kun sigileno ka kono ako kale kunya fo Asimi Goita ye kwa ka chamanje fine akato jamana de gwansa mbolo no e civilu ye konga note geliamimbe no bani CEDEAO ni communauté internationale che ko wala samse ga kishi uma o conflit o de keneka bi kale ku duhuya fo Asimi Goita de mana ni kuma saban challenger ni soir de Bamako ni nouvelle horizon ni ngonda fala wala minyi amina segi kana soir de Bamako kono limano ale ajira ka foko ni wati na Burkina kaufe ani Niger ta temene ko fe ko France ga keleche minumbe ni minambu bolo kana mimbe talike Mali Korean fa fa ajala ka fo Niger ni Burkina ko ni ko wulika joke ko ka tamaba kumbe ko ni ngali kele do soirée Bamako fe Mali don fana tamna ke muye amno jabidi aw ma soirée Bamako konala o mi eko e ale kumana limano eko ajira ka fo tamado fana kera mimbe talike kanyeshi binkani wali mimbe taganyeshi musolakaw mani musomanu limano obeseka dabla chugumina ka kunde ka jamana fama uladonia wala sa gela mimbe ni ko satike nuna ka jamana fama uladonia okola leso ale kumana limano tari ko anga armée no ye armée de l'air no ye finitigi minnu be keleke sanfela la jalla ka fo panguru nani o clé dira oluma anga jamana kontigi colonel Asimi Goita fe akira juma temenina senu panguru jigi kene min fleni senu ka fe nu kama ko base aérienne 101 o barakira anga jamana kontigi colonel Asimi Goita fe mi l'indépendant ye limana ale ya jira ka fo politique to min be nu kama ko UDD ani ARP o nyamaba mimi talige indépendant mauna kumana ne kan Chema Iber Kulubali ma Chema Iber Kulubali ni watina aye jalakili bade taganya shi premier ministre manno e shogal ko kala maiga ko shogal ko kala maiga ko akira premier ministre konga limana ko shogal takembe farafaral de politique mawni nyon chabi amina anda dola indépendant konala ali indépendant kelen kono limana anga jamana konala jalla ka foko ishi do be o kwali kurwar kauka panguru do kwai o anyini ko mine Mali konala ya o gouvernement kone communiquer ke ko ale data la ale sende a kuma ina amina anda do ala sisa amba kunche ni l'indicateur de renouveau ye limana ni waliya do ye minuna a che jugara kosebe akera Kenyaba marala dugumi be nuka mako duguin to de ko Kenyaba Kenyaba mara dori do Kenyaba dugumi sen dori do ko muso do be den sabade babolo limana ko duguin mi na to ko farna mara ina ko muso do be utara ale farade limana asebe nikene de Karbala dori marfachi ala kasoro dun den fitini saba o de babolo limana ko sangoro min flani morla fana ajala ka fo ma saba o jugina inno marfa kite fa kera wulika jode se fe fintigo ni jamana de do ni nyonche
ni de kunnafoni la bakurunba dɔw ye limanaw ni waati man tan tɛgɛ ma an bɛna nin bɛɛ lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni la cogo min na kunnafoni di sɛbɛn 3 challenger limanaw an b'a daminɛ ni ale ye ale y'a jira k'a fɔ min ye Imam Mahmud Diko ye ale ye kunnafoni di kɛnɛ min sigi kunungo kari limanaw ni jamanaden bɛɛ lajɛlen kun sigilen don k'a kɔnɔ Imam Mahmud Diko a ye kuma minnu fɔ a ko siratigɛ la a ko a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ limanaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ se ka kisi cogo min na kunnafoni di kɛnɛ min n'a a sigira Imam Mahmud Diko fɛ limanaw kunungo kari n'a a ye jamana maa maa bɛ yen k'i bɛ i yɛrɛ dɔn maliden ɲuman ye ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ lahala min na lahala gɛlɛn don jamana in ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ni ye jateminɛ kɛ nin jɛrɛba in kun de ye walasa ka kuranɛ kalan kɛ ani ka dugawu ta jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la cogo min na ani bɛn an bɛ se ka sigi ja ɲɔgɔn bolo cogo min na Imam Mahmud Diko y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga in Imam Mahmud Diko ko ale kun ye baara dɔw laɲini kabi waati jan cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ nka limanaw kana kɛ ko ma to ale de ta la o de kɛra sababu ye kabi coup d'état kɛra utukalo tile 18 Imam Mahmud Diko ko ale kun y'a ɲini colonel Asimi Goita fɛ fanga in a k'a lajɛ a k'a to civil dɔ bolo n'o ye jamanaden gansan dɔ ye walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na gɛlɛya kana don an ni diɲɛmaa cɛ bi nka limanaw ko bɛ kɔni bɛ lahalaya min na bi Imam Mahmud Diko ko in kɔni a sera sa jamanaden bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan sabu n'a ko taara ka dan kɛ nin cogoya la ale bɛ min ɲini o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana ale kisi challenger ka kuma kɛra o ye ni challenger y'o fɔ limanaw Swad Bamako ko Imam Mahmud Diko kelen n'o ye M5 RFP ka maa ɲɛmaa kɔrɔ ye n'o ye autorité morale limanaw a y'a jira k'a fɔ ko bi olu ka waleya minnu ye nin ye ka ɲɛsin jamana marabaaw ma k'a t'i n'a fɔ ko ka tɔgɔ tiɲɛ ta k'u sɛgɛrɛ dɛ ko tɔgɔ tiɲɛ tɛ wa ka u mankutu tiɲɛ o fana tɛ a ko ale ma jama min filɛ nin n'ale y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a t'i n'a fɔ ko ka fanga bɛ minnu bolo bi walima don nataw la minnu bɛna fanga sɔrɔ ka se ka gɛlɛya ta ka u sɛgɛrɛ a ko ale ka hakilila tɛ o ye ka ŋaniya juguya ta ka maaw sɛgɛrɛ walima ka farafarali k'o ta ka maaw sɛgɛrɛ a ko ale ka hakilila tɛ o ye a ka hakilila ye min ye bi Mahmud Diko ka kuma la o de ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ jamana gɛlɛya la cogo min na a y'a jira k'a fɔ bi maaw hakilila ko ale bɛ kuma minnu na bi ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga maaw ma ko a bɛna fɔ de ko ka cɛmancɛ fanga maaw ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma a ko kuma t'a la bi ale kɔni tɛ se k'i sigi fiyewu ka gɛlɛya ye jamana kɔnɔna la k'i sigi k'i bolo da i sen kan sabu yɛlɛma fɛn fɛn kɛra jamana in kɔnɔ ka na se nin waati ma ale Mahmud Diko ale yera a kɛnɛw kan bi jamana dun bɛ lahala min na diɲɛmaa kelen don ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin anw ma CEDEAO n'a ɲɔgɔnnaw ko a ka kan bi ale Mahmud Diko a ka wuli a k'i fɛla fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye o de la a ko n'i y'a ye CEDEAO kelen don ka gɛrɛntɛ ta ka anw sɛgɛrɛ bi ko de y'a to bi sɔrɔsiw minnu n'olu bɛ fanga la a bɛna fɔ gɛlɛya in bɔra o yɔrɔ de la ko bi ale kɔni bɛ min ɲini CEDEAO maaw fɛ u k'a lajɛ u ka Mali dɛmɛ ale bɛ min ɲini communauté internationale fɛ u ka Mali dɛmɛ ko Mali tɛ fitiriwale jamana ye dɛ Mali n'i y'an dɛmɛ limanaw an b'a dɔn i ye don nataw la o ye Swad Bamako ka fɛla ye ka se ka Imam Mahmud Diko ka nin kuma in kuncɛ Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ a kuma kelen in na ko a bɛna fɔ ko kabiri Ibrahim Bokar Keita taara ko Imam Mahmud Diko k'a bɛna fɔ a ma wasa sɔrɔ fanga taabolo la o de la jamana bɛ lahalaya min na bi Imam Mahmud Diko ko a ye kuma dɔ yɛrɛ fɔ a ko ale tun y'a fɔ Asimi ye min bɛ fanga la bi ko cɛmancɛ fanga ko a k'a to jamanaden gansanw bolo maa minnu bɛ n'olu tɛ finitigiw ye ko n'o tɛ ko an tɛ se k'an kɔgɔ da diɲɛmaa kɔgɔ la minnu kelen don ka gɛrɛntɛ ta k'an sɛgɛrɛ bi o de la a ko kabi Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la ka na se Ibrahim Bokar Keita ma limanaw ninnu ka fanga yɔrɔ Imam Mahmud Diko ko jogo sugu bɛɛ dara ale la nin fanga ninnu kɔnɔna la a fɔra ko ale ye bamacima ye a fɔra ko ale ni rebelles bɛɛ jɛra a fɔra ko ale ye jamana burujaba ye ko nin kuma bɛɛ fɔra ale ma ko nka ko ala de ye ale seere jamana kuntigi fila minnu n'olu tɛmɛna Amadu Tumani Ture ani Ibrahim Bokar Keita ko ani'u jɛra wa ko tile kelen a m'u ye fili kɔnɔna la k'a sigi k'u lajɛ ale ye fɛn fɛn a dɔw yɛrɛ b'a la ani Amadu Tumani Ture ala ma hinɛ n'a la
atara fo no fe palela de mana ka ya me ka fo ko Amadou Toumani Touré kuma do fama ko a te jamana fe walma jamana basigili mandai ko ale yo kuma me atara Amadou Toumani Touré no fe ka fa ina ko tiere la Amadou Toumani Touré ye kuma min foma kuma imagine sabu ka bina fo yenga jamana jugudi kunga kale kuma ni kuma mine ina fo abebo Amadou Toumani Touré da kunga bi ale be se ka min fo Amadou Toumani Touré ale ka juguye wa ka Amadou Toumani Touré ka donga fo bi tiendo aya ale mina juguye wa ale yere a juguye bi wala sa limana ni kuma temena ni Amadou Toumani Touré kunga limana ni kuma takalaje dore tere ko fo ba jugu ni lakali ba jugu olu de be ka ale Imam Mahmoud Diko ani fanga bla nyogona kana se hali Ibrahim Bokar Keita ma ale mi ni aye fanga mara naka fanga fana malaba yoro Ibrahim Bokar Keita fana ka fanga watiula ale Mahmoud Diko kelen akoko aye ladilikan chaman di Ibrahim Bokar Keita ma ko ngaka ma ale ka ladilikan lame atara ma wore ka ladilikan lame minuni olu ye jogo chaman da ale la ko ale jamana cibaye o kofe faye kuma tarafo alere Imam Mahmoud Diko ma kwale bamanchimaye ko wakale rebeli wati la ale mi famu o ka fo Ibrahim Bokar Keita bi feka jogo yere de da ale la jogo mi ni tena o makale felay kunga aye kangarda Ibrahim Bokar Keita ka faina ale te jamana jogo ale te rebeli fanga na dafiri o chogala Imam Mahmoud Diko ya jira ka fo chamanje fanga mi nan fla konna la ni ko ma hakilla ko jamanye fanga mawbe wardi alema kalo walma kube fenda alema ko dorme kele amada alema ko min temena alema jamanye fanga che le mana o ka fo ami domne ko bi jamanye fanga mi namba ko nala ma folo minu temena no jamana maraba folo yi bandaw ale ka fanga yoro Muktar Wan ale de ko premier ministre ako ale Mahmoud Diko wati mina jamanye fanga ya nyini afe kwa ka idado fanga ina ako ale da foite fanga la ale ko mi fo jamanje fanga mawye o ka fo mana fili ale be tiɲɛ fuye o kɛra ale ka kuma ye ko nga a waati la M5 RFP maw a fɔra ko gouvernement ka sigi senga ko CV minnu n'o ye maa minnu be n'u be fɛ k'u sen don gouvernement la n'o y'u ka sɛbɛnw ye u taara n'u ka sɛbɛnw ye a bɛ se CV 15 ma waati la ale yɛrɛ kun dan b'a la maa min bɛ se ka jamana mara n'o ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre kɔrɔ ye Idrissa Maïga k'ale sero ma k'a fɔ yana tiɲɛna karisa ye tiɲɛtigi ye sabu i kɔfɔra n ye a mɛnna i t'a lajɛ ka caman ye fanga in dɛmɛ ko Abdoulaye Idrissa Maïga k'a ma ko ale tɛ se sabu ko surasi denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ale n'olu tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Nouvelle Horizon ka kuma don dɛ limana ko de kɔfɛ sa ale b'o sigi la min ye Muktar Wan premier ministre kɔrɔ ye o nana bɔ a bɔra Burkina Faso kana Mali la yan nɔ a nana bɔ ɲɛ min na k'a taara bɔ Imam Mahmoud Diko ye k'ale ko Muktar Wan ma ko nin ye maa ye maa min n'a bɛ se ka maa min n'a politiki kasa t'a nɔfɛ a bɛ se ka camancɛ fanga in baara kɛ ale ka sɔrɔ ka kuma da Muktar Wan tulo kan Muktar Wan ka sɔrɔ ka sɔn ka sɔrɔ ka gouvernement in sigi ko maa min yɛrɛ bɛ yen ni o ye Mamadu Saliya Touré ye limana o yɔrɔ o tun b'ale ni Muktar Wan cɛ cidenya la ko nana don a ka gouvernement la ale m'a fɔ Muktar Wan ye a k'a ta ko maa kelen min bɛ yen n'a ko ma ko karisa i tɛ nin ta i k'i hakili to nin na k'o ye Amadu Dunga ye Amadu Dunga Maïga Imam Mahmoud Diko ko a y'a fɔ o de ɲɛna ko ka a ka Muktar Wan k'i hakili to o la o ka don a k'o bila kɛrɛfɛ o ka se ka baara kɛ o ka hakili to a ka denbaya la Imam Mahmoud Diko ka kumaw la nka fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Imam o de ye k'a fɔ Assimi Goïta a bɛ don min ko bi ko a ye n'a sɔrɔla a ye wari di ale ma walima k'a fɔ a ɲɛna k'a ye nafolo d'a ma walima ka fɛn wɛrɛ d'a ma k'a nafolo in limana k'a ka taa fɔnɔ jahanama kɔnɔna la ko maaw k'a dɔn malidenw k'a dɔn k'a fɔ bi min tora limana o jamanaden bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan o de ka fisa jamana in ma farafarali tɛ se ka jamana in jɔ sabu maa caman bɛ yen o ye tɔgɔ tiɲɛ caman d'ale Mahmoud Diko kan k'a sɔrɔ dun a ma k'ale sɔn ye limana o kunnafoni filɛ dɛ Soir de Bamako Nouvelle Horizon ani Challenger olu de bɛ ɲɔgɔn dafa a kuma ninnu na o la an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ don min ye le Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako kumana limana Soir de Bamako ye ɲininkali kɛ ko min bɛ tali kɛ Faransika kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Barkani ye a jarala k'a fɔ ko olu kun dalen don Gawo mara kan yɔrɔ kosa in na gɛrɛntɛ taara k'u sɛgɛrɛ Niger ani Burkina Faso jamana ka jamanaden dɔw fɛ olu jamana ninnu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ ko laɲini ye mun ye parce que jamana bɛ fɛ ka caman de bɔ a ka kɛlɛcɛw la Sahel kɔnɔna la baaraw jateminɛ a jarala k'a fɔ o kɛlen don gɛrɛntɛba ye bi Sahel jamana fɔ
fɔ Burkina ani Niger kosa na waliya min kɛra Burkina kaw fɛ o y'a la misali babo sabu Burkina kaw sira tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kaya kaw fɛ u ka dugu min bɛ yen na a filɛ ni Wagadugu ni kɔrɔyanfan cɛ yɔrɔ a kɛra tani ka sigi ani wuli ka jɔw caman ye fo Burkina jamana faamaw yɛrɛ y'u da don a la a kɛra sababu ye min ye u ka mobili caman n'o ye convoi ninnu ye olu ma se ka sira sɔrɔ f'u segira ka taa Wagadugu limanaw bɛɛ nana kɛ ko la a na kɛ convoi n'o ye Faransi ka minɛn ninnu ye u bɔra Bobo Dioulasso ka sɔrɔ k'u kunda min ye Niger ale jamana kan u selen kɔ Niger o waliya kelen o fana tara ka u sɛgɛrɛ soir de Bamako ka fɔ la min bɛ tali kɛ convoi a na kɛ a bɔra Côte d'Ivoire jamana de kan ko convoi a bɛ ka i kunda fo Mali de kan n'o ye Gawo mara ye ko ni ye convoi ta k'a lajɛ mobili minnu bɛ yen ni u natɔ don a jirala k'a fɔ bolimafɛnw pièces de b'u kɔnɔna la ani pinɛw n'a ɲɔgɔnnaw o de tun b'u kɔnɔna la nka ko Burkinakaw ani Nigerkaw y'a diyagoya de ko fo ka mobili ninnu dayɛlɛ fɛn min b'a kɔnɔ u ka se k'a ye limanaw ko nka n'a sɔrɔla Niger ani Burkina Faso olu ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Faransikan ni kɛlɛcɛ ninnu ma u natɔ ko Mali la yan nɔ k'a kɛlen don i n'a fɔ ko ko ma kɛ sabu Gawo mara la a jirala k'a fɔ minɛn ninnu bɛna taa yen nɔ de ko Gawo mara dɔw yɛrɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Gawo mara denw dɔw y'a jira k'a fɔ ko u nakan olu kɔni b'u bisimila wa ko olu somɔgɔw de bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna la bi olu de bɛ lakanabaliya kɔnɔna la ko Gawo mara den dɔw y'a jira k'a fɔ olu sigilen don ka convoi yɛrɛ kɔnɔ n'u nana olu tɛna foyi ta k'u sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ dɛ limanaw soir de Bamako ale de ye nin fɔ n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an bɛ don les échos welewele Echo kumana limanaw Echo y'a jira k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don ka ɲɛsin dantɛmɛ wale ma ka ɲɛsin musolakaw ma ani musomaninw ni o ye novembre kalo san o san o tile 25 a bɛ bɛn o de ma musow dantɛmɛ wale min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ limanaw ka se ka dankari kɛ o la ko Mali la yan nɔ ka kɛ ni diɲɛ jamanatɔw ye ko jɛkulu dɔ bɛ yan nɔ ale ye taama dɔ de boloda taama in ka se ka kunnafoni di jamana ɲɛmaaw ma walasa u bɛ se k'u hakili to musow ani musomaninw dantɛmɛ wale min bɛ ta ka ɲɛsin olu ma limanaw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a jala k'a fɔ jɛkulu min ni o ye nin ye n'u k'a ma ko association des voix pour le Mali olu de ni jɛkulu dɔ fana bɛ yen n'u k'a ma ko Bamako sport randonnée olu de farala ɲɔgɔn kan ka taama kɛ taama in jɛkulu caman de farala ɲɔgɔn kan limanaw ko ka heure 7 taama a kɛra novembre kalo tile 28 kunun yɛrɛ a kɛra taama in kɛra kunun de kilomètre 10 ɲɔgɔnna u y'o de taama limanaw k'a jira jamana faamaw la k'a fɔ musow ni musomaninw limanaw u n'u ka hakɛw ka kan wa min ye dantɛmɛ wale ye u kan ka kisi o tɔɔrɔ ma a jala k'a fɔ taama in bɔra parc national la ka taa place des cinquantenaires la taama in limanaw adamadenya hakɛ min ni o kan ka lafasa min bɛ tali kɛ a ɲɛma association des voix pour le Mali Fasun Bagayogo a ka fɔ la jamana faamaw u k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen bi ni o talen don ka ɲɛsin musow ni musomaninw ma a ka kan anw ka sigidaw kɔnɔ la limanaw dan ka se ka kariya la sabu n'i y'a mɛn diɲɛlatigɛ sigilen don ɲuman kan o y'a sɔrɔ musow ani musomaninw limanaw olu lafiyalen don hakilila jiginna association des voix pour le Mali ale ka wulikajɔw limanaw dɔwɛrɛ tɛ yanni san nataw cɛ walasa hakilila minnu bɛ yen ni olu talen don sifinakaw yɛrɛ olu bɛ se k'u sen don nin baara ninnu na cogo min na walasa jamana a bɛ se ka kisi ka bɔ nin wale ninnu tɔɔrɔ ma cogo min na kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye nin bɔ les échos welewele ale kɔnɔna la n'an bɔra écho kɔnɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn l'essor ale kumana l'essor y'a jira k'a fɔ limanaw an ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ n'an k'a ma ko armée de l'air u nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ l'essor ka fɔ la k'a bɛna fɔ nin ye galabu kura de donnen u la sabu ko nin ye minɛn kura ye minɛn minnu n'o ye pankurun ye pankurun 4 hélicoptère 4 kura yɛrɛ de don limanaw minnu taara ka di an ka armée de l'air ma a kɛra an ka jamana faamaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna juma tɛmɛnen in na yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko base aérienne 101 senukaw fɛ yen nɔ colonel Assimi Goïta ale ni jamana faama tɔ premier ministre CNT ɲɛmɔgɔ colonel Maliki Diaw ani gouvernement maa caman k'u ye hélicoptère 4 minnu n'u k'o ma ko MI 171 limanaw k'o di an ka finitigiw ma
dorete sanfɛ kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yɔrɔ n'i y'a mɛn ko duguma kɛlɛ bɛ nɔgɔya o y'a sɔrɔ dɔ de bɛ sanfɛ o fana bɛ se ka kɛlɛ kɛ walasa a bɛ min kɔ n'o ye laɲini ye bamacimaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a yala k'a fɔ min ye colonel Asimi Goita yɛrɛ ye a ye sira kɛnɛ in kan o y'a sɔrɔ a bɛ pankuru ninnu dɔw kɔnɔna la ko a selen kɔ kɛnɛ kan limanaw ko in kɔni kɛra nisɔndiya ani muɲamuɲa bɛɛ lajɛlen sabu chef d'état-major min bɛ armée de l'air tɔgɔ la colonel Alu Boyi Jara limanaw a ye nisɔndiya yira bamananw ko ten ko n'i ko nisɔndiya baatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nunji ma fa a daji o b'a fa o de kɛra colonel Boyi Jara ale ta ye sabu a ko bi maa min bɛ se ka i waso chef d'état-major tɔw cɛ la o y'ale colonel Alu Boyi Jara ye sabu ka nin minɛn kura ninnu ta k'a di olu ma an bɛ nin waati gɛlɛn min kɔnɔna la limanaw k'a n'a kun bɛ ɲɔgɔn na a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na sabu bi n'i y'a mɛn ko bamacimaw ka se ka kɛlɛ n'i y'a mɛn ko bamacimaw ka se ka gɛn fo u dagayɔrɔ laban na o k'a sɔrɔ sanfɛ kɛlɛkɛminɛn ɲuman o b'i bolo min ye nin armée ni hélicoptère 4 min filɛ nin ye n'a a sanna an ka jamana wagande an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ fɛ a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra jamana wagande kɔnɔna la limanaw miliyari 36 ɲɔgɔnna chef d'état-major ale ka kuma la ko nin ye wasa ye min bɛ tali kɛ colonel Jara a ka fɔ la ko hélicoptère ninnu e k'u ma baara yɛrɛ daminɛ ka ban sabu u ye fuguri bɔ daba dala ka ban ko novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen na ko u ye chinois ka maa dɔ kun minɛ n'olu bamacimaw fɛ n'o ye entreprise de construction Covec o baarakɛlaw ye ko hélicoptère ninnu ye wale dɔw kɛ o ko siratigɛ la o sera ka o chinois ninnu minɛ ka bɔ bamacimaw bolo k'a bɛna fɔ ko baara yɛrɛ daminɛna ka ban min ye colonel Sadio Kamara ye ale min ye ministre ye min ɲɛsin don an ka kɛlɛcɛw ma libanaw ale y'a jira k'a fɔ ko nin pankuru ninnu ani maa minnu bɛna an ka kɛlɛcɛw dege a baara la k'a bɛɛ irisiw ka minɛnw de ye wa irisiw de bɛna a baara bɛɛ lajɛlen kɛ jedu ni jama ale de ye fasiri kɛ limanaw an y'a bɔ l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don min ye l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko limanaw min ye cɛman Iber Kulubali ye cɛman Iber Kulubali i mana ale kɔ fɔ ka ban politikima don politikitɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Action républicaine pour le progrès ARP ani l'Union pour la démocratie et le développement UDD o ɲɛmaa de ye cɛman Iber Kulubali ko indépendant maaw gɛrɛla la limanaw k'a ɲininka a fɛla ye mun ye jamana taabolo la cɛmancɛ fanga bɛ lahala min na bi nka ko cɛman Iber Kulubali limanaw a ye jalaki bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre kan dɛ Choguel Kokala Mayiga a ko ni maa bɛ bi min bɛ fɛ ka jamanadenw fara ko Choguel Kokala Mayiga don ko ni maa bɛ bi limanaw min bɛ n'a kɛmɛ ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɛ n mago tɛ maa la min ɲɛna n kɔfɛ n mago t'o la min tiɲɛna kɔfɛ n mago t'o la cɛman Iber Kulubali ka kumaw de don dɛ limanaw a ko bi olu ye min jateminɛ cɛmancɛ fanga taabolo la ko kabi Choguel Kokala Mayiga ale sugandira colonel Asimi Goita fɛ limanaw ko kabi ye ko fili daminɛna k'a kɛ premier ministre ye indépendant ka fɔ la u y'a ɲininka a ko bi an bɛ waati min kɔnɔna la ko premier ministre Choguel Kokala Mayiga kan ka kɛ maa ye maa min n'a bɛ se ka jamanaden yɛrɛ dama fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ lahalaya min na bi an ka se ka bɔ a kɔnɔna la ko nka ale cɛman Iber Kulubali ale kɛmɛ ka jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ premier ministre limanaw a ye fɛn fɛn kɛ bi Mali kɔnɔna la k'a bɛɛ lajɛlen fara-farali ye nka ɲininkali fɔlɔ min ni indépendant maaw ye o kɛ cɛman Iber Kulubali la o ye k'a fɔ ko ŋunuŋunukan dɔw tun bɛ sen na k'a na kɛ ko cɛman Iber Kulubali k'a bolila sariya ɲɛma a ko nin ye maa minnu bɛ yen n'olu b'ale juguya la a n'ale fademaw olu de ka kuma ye nin ye ko ale tɛ maa ye maa min bɛ boli a ka jamana sariya ɲɛma ni jamana sariya mago jɔra ale la san ani waati a bɛ jamana sariya a bɛ wele laminɛ kɔsa in na a fɔra ko ale ye boli min kɛ ko ale kun taara a kun na taa taama dɔ de la ko nka taama in nana bɔ a dɔgɔkɔrɔ ale segira ko maaw y'o kuma ta k'o kɛ kumaw ye k'o yanga fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko ale kun bɛna boli ko maaw k'u y'a ale minɛ k'a sɔrɔ dun ko kuma tɛ tiɲɛ ye limanaw kuma kelen na dɔrɔn k'a bɛna fɔ Choguel Kokala Mayiga limanaw min ye premier ministre ye cɛmancɛ fanga bɛ lahalaya min na bi cɛman Iber Kulubali y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye an bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ bi CEDEAO ka ɲanginiw
Union européenne ka ɲanginu diɲɛma ka ɲanginu ka ɲɛsin Mali ma ko ni premier ministre sen bɔ a la limana u ka tɔ b'an dɛ ko dɔ ka fɔ kolokuru ye dɔ ka fɔ olu fana ye fana tɛ kuma tiɲɛ l'indépendant ka kuma don limana an bɛ yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔna la kunnafoni dɔ bɔra ka bin k'a jira k'a fɔ ko ko an ka jamana kɔnɔna la yan k'a fɔra ko Côte-d'Ivoirekaw ka pankuru dɔ bɛ yen ko a na kɛ huissier commissaire dɔ kelen don ka wulikajɔ kɛ k'o pankuru in k'a minɛ pankuru jigi kɛnɛ min filɛ nin n'a tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la Bamako Senu nka gouvernement bɔra ka makun kɔnɔ ka yira Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ ko ale sen tɛ ko in na ale dama don a la wa a t'a kalama o de la ko ministre min yɛrɛ bɛ n'ale bɛ sariya ɲɛma ale ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ a ko siratigɛ la kunnafoni yɛrɛ ye min ye o de ye k'a fɔ Côte d'Ivoirekaw ka avion dɔ bɛ yan n'u k'a ma ko Air Côte d'Ivoire ko a na kɛ huissier commissaire dɔ de wuli bɛ k'a fɔ k'a bɛ tɛgɛ kɛ o la k'o minɛ a kɛra novembre kalo tile 22 tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔna la yan k'a sɔrɔ dun limanaw a ma yamaruya gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ walasa ko in a bɛ se ka jɛya wa ko u bɛ hakɛto yɛrɛ ɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw fɛ ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u sen tɛ nin ko in na u da t'a la u ma don maa si fɛ jɛ la k'a fɔ ko ka Côte d'Ivoire ale pankuru dɔ k'o minɛ an ka jamana kɔnɔna la yan kunnafoni filɛ dɛ limanaw an ye ninnu bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la an bɛ kunnafoni kuncɛ teliya la ni l'indicateur du renouveau ye kunnafoni fila o b'a kɔnɔ kunnafoni fila ninnu si tɛ kunnafoni dumanw ye dɛ limanaw sabu ko nin ye muso dɔ ye den 3 de bɛ a bolo limanaw ko ale fara yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Farma ye duguncini a filɛ nin ye Kɛɲɛba mara la ko muso in tɔgɔ de ko Fanta Fune Dansogo muso in an y'a fɔ ten den 3 o de b'a bolo ko a na kɛ marifa de cira a kunkolo la limanaw o kɛra a ni bɔnɛ sababu ye waleya in kɛra juma tɛmɛnen na novembre kalo tile 26 ko a na kɛ yɔrɔ Kɛɲɛba n'i y'ale fɔ ka ban i bɛ sanubɔ yɔrɔ de ko fɔ ko Kɛɲɛba sanubɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen a bɛ n'a fɔ sanubɔ yɔrɔ in ye chinois de ta ye ko chinois kɛmɛ ka yɔrɔ in ye k'a to yen ka gardien dɔ de bila yen gardien in a na kɛ o bɛ yɔrɔ kofɔlen na musow de wulila k'u bɛ taa sanu ɲini yɔrɔ an ka jamana kɔnɔ la min ye damandaw ye o bɛ an ka jamana kɔnɔ musow bɛ wuli ka taa sanu ɲini a yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko nka u taara bɛn nin yɔrɔ kofɔlen in chinois ka yɔrɔ in ko muso dɔ de n k'a fɔ gardien dɔ de bɛ yɔrɔ in na o bɛ k'a kɔlɔsi musow kɔni y'u ta kɛ u bɛ sanu ɲini na gardien in de y'a ɲini u fɛ k'u ka taa ka bɔ yɔrɔ in na n'o ye chinois ka sanubɔ yɔrɔ in ye ko gardien in de filɛ nin ye k'i tugu ka marifa ci muso dɔ la muso min ni o kɛra o ni bɔnɛ sababu ye ko nin kɔni ye waleya ye limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan chinois olu ka sanubɔ yɔrɔ minnu ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye sabu kuma bɛɛ association wasa tɔn Aliou Diallo ale ka fɔ la ko ni ɲɔgɔnna walejugu bɛ taga ɲɛsin sigidalamaw ma fo u sigiyɔrɔw la ko nin fana ye waleya dɔ ye min kɛra o sanubɔyɔrɔ kelen dɔ fana na o ye Morila ye ko maa 3 olu joginna a ko siratigɛ la sabu ko brigade territoriale min filɛ nin Kumantu k'o ye sifinaka maa 8 de minɛ a ko siratigɛ la nin waleya fana kɛra novembre kalo tile 25 tɛmɛnen waati min na sifinakaw wulila ko fo ka u sen don sanubɔ baara la Morila ale min na ko a kɛra sababu ye lakana tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na limanaw maa 3 olu joginna dɔ yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ fu nana n'o ye Bamakɔ yan kunnafoni filɛ limanaw l'indicateur du renouveau an bɛ kunnafoni bila nin kan yan ka an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye Amu ani Kana maaw ye o la an bɛ kunnafoni sonsɔrɔ yan an b'a fɔ a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan